aw ni yanma an bɛna resɛti nɔgɔmani dɔ kɛ sɛ disibu kan min bɛ se ka nɔgɔya maa minnu kelen don ani anw fana minnu ni baaraba nege t'an na waati dɔw la. An ka sɛ disibu jɔsilen ɲuman n'a y'i ja i b'a da nin cogo in na k'a tigɛ nka i t'a bɛɛ tigɛ ka bɔ a la dɛ, i bɛ fankelen to yen nɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na a b'a dɔn a bɛɛ ma bɔ ɲɔgɔn na. Nin ye tigɛko filanan ye tan dɔ, i bɛ se k'a minɛ tan nka i b'i janto waasa a ka na se ka walaka ka bɔ ɲɔgɔn na i n'a fɔ ne ta ye kun mina ɲɔgɔn bila dɔɔni. An ka sɛbu tigɛlen ɲuman fɛ an bɛ maritoni dɔ ta, n'a sɔrɔ la o t'i bolo i bɛ fɛn dɔ ta dɔrɔn k'o kɛ k'a dasi o de b'a to a bɛ pɛtɛ k'a ɲɛ an bolo kosɛbɛ. An ka sɛbu pɛtɛlen ɲuman an b'ale den kɛrɛfɛla la, an bɛna farisini min k'a kɔnɔ o de susutɔ bɛna dabɔ an fɛ sa, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ye layi kun 2 ta ani pɛrisili dɔɔni. An b'olu sɛbɛkɔrɔ susu ka sɔrɔ ka bɛri dɔɔni fara kan, an b'a ni bɛri fana don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An ka farisini donnen ɲuman ɲɔgɔn na an bɛna kɛ an ka sɛbu pɛtɛlen kɔnɔna na. K'a fɔ farisi caman bɛ bolo n b'a k'a la f'a ka dansago, n'i y'o kɛ a bɛ tiɲɛ i bolo dɛ. An b'a datugu a da la sisan ka sɔrɔ k'a pɛtɛ n'an tɛgɛ ye dɔɔni. Ale baara ɲɛna an b'ale fana den kɛrɛfɛla la, an bɛ sɛfan den kelen bɔɲango ci k'o kɛ tasani dɔ kɔnɔna na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la kɛrɛ la nin ye burumugu de ye tan dɔ. An bɛ poivre dɔɔni k'an ka sɛfan na, an ka burumugu fana an bɛ poivre dɔɔni k'a la, kɔgɔmugu dɔɔni fana i b'a k'a bɛɛ la. Nin ye paprika mugu kɛtɔ y'a la an fɛ ani coriandre mugu dɔɔni. I yɛrɛ de b'a lajɛ nafɛnmugu fɛn o fɛn min b'i bolo diɲɛ na i bɛ se k'o bɛɛ dɔ k'a la. An b'an ka nakasatigɛlan ninnu donko ɲuman an ka burumugu n'an ka sɛfan na. Olu donnen ɲuman ɲɔgɔn fɛ an b'an ka sɛbu ta, i b'i janto waasa a ka na se ka ɲɔgɔn bila. An b'an ka sɛbu su sɛfanji la k'a fan 14 bɛɛ labɔ ka sɔrɔ k'a da an ka burumugu sanfɛla la. An ka da pɛmɛrɛlen sigilen ta kan an bɛ tulu fitinin dɔrɔn k'a la, i t'a tulu dansago dɛ. O baara nɔgɔyalen an b'an ka sɛbu don kosɛbɛ burumugu in na, i b'a kɛ k'a fan 14 bɛɛ labɔ. Burumugu y'a fan 14 bɛɛ lamini an b'a yira ni dabɔ sa. An tɛ tasuma caya kɔrɔ wa an t'a dɔgɔya fana, an b'a to yen nɔ a ka yira fɛrɛ ma. Miniti 20 bɔɲango kɔni a kan ka se dɛ. Ni y'a yɛlɛmatɔla ye fankelen fɛ an bolo, i tɛ peresa kɔrɔ dɛ. N'i kɔni b'a fɛ a ka ɲɛ ko kɔnɔna bɛɛ ka mɔ k'a ɲɛ i tɛ peresa kɔrɔ dɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin y'a selen ye tan dɛ. Ne nin maanaw ni min dilannen filɛ nin ye tantɔ ani fɛn bɛɛ ka di. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ye hors d'œuvre fitinin k'a kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ k'a nin tigɛ aw bisimila.